ni centre kura yin kaba ko ni ngera sigidala ma chama belejele ko ni ikado shere oke ka damna dugutigi la kana bla maire la ikado num belejele ko ni shere oke komni ena femi ni aywa aso belejele joli ango mako entreprise Dumia STP ulude o barake ikado ayo femi million gemeni biduru ni saba ana kungave otemene ngo fanya ngunda komni nanaka femi komni nanaye entreprise maseku alade o baro belejele nge million bi konondo ne segi ana kungave otemene ko kawai femi komni worona tay aywa dabo construction alade o barawke million bi konondo ne segi ana kungave femi ni fédération nationale des associations des retraités na banga makoroba ko famunu mesenga na fien bola retraité la oluka jekuluba o nyema ikaranga chorba Seydou Mo Sotarawole ale pumata ni soja konnana kuma mi ngonna ayaka ni soja sebe ko jira ko sebe ka jira ka fo ni centre blebele ba centre kuranunu abina ke sababu de ye ninga chagada usurunya ikado sigedala mola jango olumunu ni retraité uye kasinga boy yere koro katika ko bala jele nyina bo centre la ka ba ikado kasra makani tlinga joliye ablala o minade kono ay fulike jamana nyema uye ka fulike ikado ay wakena ministry ye ana chaka nyom bela jele kadugo chama vanake ako femini centre kura nye koni mina ke sababu ye ninga nogoya bado olu tabulo la ka nogoya bado ikado aywa uka panso ko la ani femi amo baro fana ye amina nogoya bele ba fana do ola ni dunya Allah je CMSC ikado chagede sigi gunte dore mi ngoni nye retraite ko ye kase ko lu bele jele ko nyana bo ayo femi fonctionnaire ye katabla ikado député ula katase ikado anga fini tugu ma ko bin num bele jele ko nga ko nyana bo femi ngoni nye Seydou Mo Sotarawole ayni pumalla se alimi retraite ko jekuluba o ma nyemai o temene ngofe femi kene ministry madame Jeminato Sangare afana pumata aga puma ko nala aya dira ka fo dogorete mi bla minami ngono dogorete sigidala mo bese ka lafiya tugo mina jango ma korba minu nye barake mali ay woni ngata senga na finya bola sisa olu ka ko bela jele ka se ka nyana bo uyere koro yusu ka soro tibi tawa mado ala ka soro makani tlinga sigiliye ka soro makani toroye lafiya o bese ka na tugo mina o fana temane ko fe femi yoro nu akura kura era barake la o fana olu bina lafiya barako nadla sabu ni yoro ka bo yoro fereledo barake mino mba kono barake la fana bi lafiya barala o kuma la yini minye ikado obi sabati ako femi ni centre belebele nu njoli ye ninga bla jamana do nga bulu ka dorete ko fraje la fanga ama nyemo hakle minye be kase ka kena nyuma soro ire koro wa fefenye ikado faso barada uye kase ko lu surunya ikado jamana kono deuna bela jele biseka lafiya tugomina kena ministry ayeni kuma lase o fana tebe ngofe femi kena ministry alibi ay fulike ka nyeshi ikado nga retraité uma anga makoro mun dara singa na fe bola ayu fo ningu se ko rotano ko sebe ye bara minge mali ninga wala nyumando ko sebe aya dira fana ka fo femi nyi ikado semese barakala uye abu fo ningu wala nyumando ko jija barala bilebele babe ka ke koy ako alibi ku jija ka baraka sangorota ka tafe mimba to ikado mali de bela jele bi se ka lafia o ka baraka on la tugomna o pona femi semese si centre sabat le clé ka bela jele kurumukare commune 1 commune nana ani commune ikado woronana wari min duna bela jele dafa million keme saba ani biduru yusu wasa sigidala mo biseka lafiya tugumina ni ngunye sebenye yakuba dumya ka sebengundo anya salo ka bolende ka toro e du renouveau indicateur du renouveau ni ale bla ne bi sebenda sebenu ba wolo ko la sirène bismillah andan gashiti lawo chere la anga jamana bi anga do ke nywanyi bismillah anga do ke nywanyi mi avocado la kana bna chugo mina mi anga wol masiri tabaw polu ko ne ka wulika jobba ke wulika job mi avocado nu bo ko ke do rate bambanci ubse ko lu kala chugo mina mamunu be no lu kemme avocado ka bingali minanda ninga bingali farida e ba e ko sa na avocado wulika job mi nu yake o gara so wi ka do terrorist chaama be wolu fa no bora avocado do be uye avocado dankari olula nigo ko yu fa o ta ni mse wa yo ku chongo de no ku chongo ku tireke ku ala ku nyonyo ku nyonyo ku nyonyo andone yere ka fola mi avocado do tabana ka boy uye do ko ni mine avocado mi nyo ko di gendarmerie moma andon avocado wulika joy ngonna na sa be ka fo awami ka damene ikado ayoro dowla be se mbara foka tase narama katase avocado mofti mbarama di wulika joy ngoni abunya ne mi vlane ka bi ka so ikado ka dankari avocado bambanji chamana ni mamunu ye ninge uye avocado jetia avocado nuba wole ko keletigi o minye ma chamanye uko ni olu mine avocado me femi
min be no ye avocado taji o litri ba chama yo mine o dugule kumu bulo yo ubuka bolmafon Pat. bolu sara taji la aywa aw caman be u y'olu minɛ min ye avocado mobili dɔw be u y'o minɛ ani marifa caman an dɔn avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔ be n'o ye avocado tɛnɛma ye ani diɛnkɛl fo ka taa se avocado kura ma min ye avocado ye dankari ninnu bɛɛ lajɛlen la min ye u kɛn bɛ ka taa jaga dɔ minɛ maa dɔw la o jaga o kun ye balo ye min ye an ka wolomasiri tabaw u taalen c'u ka tuma min na avocado yo jaga minɛ u la ani i ka dɔn misiw fo ka taa se ba ani saga ma o ba caman aywa bismillah tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ɲɛ o Andoan, mi avocado koro, bankas, nyono, mi avocado avion wanindara kata awa mi goshilige, goshiliko na nasa, ikado terusi chamambe ulu fara, moto chamambe, moto bisa baningele, to kata se avocado camion do ma, ani avocado mobili do, o bela jele minena avocado bingalikela nuna, o de kona nasa, ikado awa mi anga ulumasiri tabau, kuka wulika jo, anuka avocado ube bara mina, ikado ni sanga na ko jamana dengoni ube kuka nisɔndiya yira ko akato ni jugala baraka ke jamana bɛ se ka kana bila cogo min na jamana bɛ se ka lakana cogo min ko jamana denw an mago b'o de la ala k'an kunnaja ni sɛbɛ ikado jamu wage ni ale ka fasire an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ la sirɛni an b'u fo dande foli bina Yusu ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko lɛnde pana Yusu Tarawele ɲɔana ye o bɛ ko caman ko maa la dɛ fɛn min ye banki belebele min bɛ n'a fɔ ko Banque Africaine de Développement badi i ka dɔn k'olu bɛna baara bolodalen dɔw ni ka musaka don o la n'o ye projet ye fɛn min ye dollar wari i ka dɔn a miliyɔn 4 o bɛna don o dafɛ G5 Sahel o jamanaw kɔnɔna la nin baara bolodalen min filɛ nin ye k'a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛsin denmisɛnnakaw de ma jango denmisɛnnaka minnu ye cakɛdaw ni ka olu sigi sen kan ka se k'olu senkɔrɔma don waasa siniɲɛsigi o bɛ se ka sabati cogo min na u ka baaradaw bɛ se ka yiriwa cogo min na ni ka jamana ninnu bɔ nɔgɔ la fɛn min ye cakɛda misɛnnin minnu bɛ yen ni denmisɛnw ye u ɲɛmaa ye fɛn min G5 Sahel a jamanaw kɔnɔna la Burkina Faso a b'o kofɔ Mali Mauritanie Niger ka taa bila fɔ Tchad la an ko ma ko groupe de la Banque Africaine de Développement badi i ka dɔn olu de bɛna musaka in bɔ i ka dɔn a laseliw a n'a laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Mauritanie u ka faaba n'o bɛ Nouakchott kofɔ n'i ye nin lajɛ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na dollar wari a miliyɔn 4 i ka dɔn o de bɛna don nin baara bolodalen ninnu dafɛ u ka wari bondo dɔ bɛ yen ko fonds fiduciaire multidonateur fɛn min ye pour l'entrepreneuriat n'o kɔni bɛ ɲɛmaaya de kofɔ i ka dɔn jango denmisɛnninw ka cakɛda misɛnninw ɲɛmaaya a b'o de kofɔ u k'a ma ko YEI MDTF ayiwa waasa ka se k'o ko waleya fɛn min ye san 3 ye a bɛna mɔɔnɔ bɔ o kɔnɔna la 2022 2023 ka taa bila 2024 na nin baara ninnu bɛna boloda i ka dɔn ni san 3 in kɔnɔ denmisɛnw u bɛ se ka lafiya cogo min na ni k'u yiriwa G5 Sahel jamanaw an ye minnu ko fɔ i ka dɔn sisan i ka dɔn fɛn min Yusu Tarawele ayiwa cakɛda min fana bila jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ Union des chambres de commerce et d'industrie du G5 Sahel n'a bi an ka jagokɛlaw ka soba ko fɔ nin jamana kelen kelen kɔnɔ i ka dɔn projet fana a bɛna tɛmɛ olu fɛ min kɔni b'a to denmisɛn jɛkulu ninnu n'u ka cakɛdaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka ni tɔnɔ ni k'a mɔɔnɔ bɔ cogo min na Yusu Tarawele nin baara min bolodalen filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye denmisɛnnin maa 500 k'u ka cakɛda yiriwa ka d'u ma min kɔni b'a to u bɛ se ka lafiya wa olu fana na 100 o 130 ka taa bila 50 la musolakaw fana b'a la n'i y'olu yiriwa jamana bɛɛ lajɛlen a bɛ yiriwa ni o ye fɛn min fana ye i k'a dɔn dɔnniyaw ka taa se i ka dɔn formation ma n'o ye kalandafaw ye olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna kɛ sabu ka d'a kan denmisɛnw fana bɛ yen ni wari tara k'a d'u ma n'i ma kalan k'u kunna ka wari taasira ni wari yɛrɛ minɛcogo ani wari yɛrɛ baaracogo ɲɛfɔ i ka dɔn a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye fɛn min ye formation fana ye ani fɛn min ye dafakalaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ wari minɛcogo ani baara yɛrɛ kɛcogo ni ka se ka ɲɛfɔli caman fana kɛ denmisɛnw fana ye ko nin kɔni bɛna fisaya kosɛbɛ sabu fɛn min ye dollar wari yɛrɛ a miliyɔn 4 n'i y'a wɛcɛ i ka dɔn sefa la a bɛ taa kɛ miliyari caman y'i bolo n'i ye ko in lajɛ ko in kɛ kun dɔ fana ye fɛn min ye hali bi ka se ka dɛmɛ kɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin jamana kelen kelen fɛn fɛn fɔlen filɛ G5 Sahel kɔnɔ Yusu gɛlɛyaba jamanaw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ko la gɛlɛyaba jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni ka i ka dɔn denmisɛnw ka baarantanya na ko nin bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ o baarantanya na nin bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnw fana kolo gɛlɛya sabu n'i ye cakɛda dayɛlɛ e kelen i bɛ taa sɔrɔ e kelen ka cakɛda maa 5 maa 10 maa 20 u bɛ baara k'a kɔnɔ n'o cayara jamana kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ baarantanya a tɛ kɛlɛ wa Yusu k'a bɛ bila o minɛn de fana kɔnɔna la
fɛn min gɛlɛya minnu fana bɛ an ka nin waati in na jango jɛ bɛ dabolo min kan a sɔrɔ ko a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don fɛn min waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ mɔɔw ka an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen la k'a bɛna kɛ sababu fana ye ni kura fiyɛ i ka dɔn cakɛda misɛnnin ninnu na jango denmisɛnw bɛ cakɛda minnu fana kunna baara ko fana a bɛna kɛ sababu ye ka maa caman bolo don baara la min b'a to ɲɛtaw olu bɛ se ka sabati cogo min na o tuma fɛn min Banque Africaine de Développement nin projet belebele k'a bɛna sigi sen kan fɛn min kɔni ye san 3 n y'a fɔ 2022 2023 2024 a ko jalatigɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Mauritanie Nouakchott o fana ko nin bɛna bila denmisɛn maa 500 ɲɔgɔn na G5 Sahel jamanaw kɔnɔna la Burkina Faso Mali Mauritanie Niger ka taa se Tchad ma min kɔni b'a to denmisɛnw ka baara ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Yusu indépendant ni ale bila ne bɛ indépendant kelen da an dɔn mungunugunugunu kan kun jɛyara ko mercenaire dɔw kɔni k'u bɛ anw ni Côte-d'Ivoire camancɛ la ŋunugunukan min kɛra sa ni ŋunugunukan mɛnna aw ka dɔn a caman bɛ yen ni sɛgɛsɛgɛli ma kɛ aw ka dɔn n'a kɛra tiɲɛ ye a bɛ fɔ ko an y'a fɔ aw ɲɛna o de kɔnɔna na aw ka dɔn kuma nana ka na cɛya cogo min kuma nana ka na don aw ka dɔn kɛ dara baro ye ani ka dɔn sigidala baro ye o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka wolomasiri tabaw olu ka maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye général de division Umaru Jara ye Umaru Jara ale ye wuli ka jɔ kɛ i ka dɔn awa min ye chef d'état major général des armées général de division Umar Jara ale ni délégation ba olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa aw ka dɔn anw ka dugu laban ni Côte-d'Ivoire aw ka dɔn ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ Zegwa ye wa u taalen Zegwa o kɛra tarata don février kalo tile 8 san 2022 aw ka dɔn u ka wuli ka jɔ kɔnɔna na sa u taara ka taa poste de contrôle min bɛ yen min ye anw ni Côte-d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw ka dɔn u ni aw dugumaw sigira ni o ye ka dɔn Zegwa dugumaw ye ani ka dɔn maa ɲɛmaa minnu bɛ yen u n'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na i ka dɔn olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye ŋunuŋunukanw de ye yɔrɔ min filɛ nin i ka dɔn awɔ min ye olu kɔni ma maa ye olu ma fɛn ye fɛn min ye fɛn dɔn ye k'a fɔ ko ye mercenaire ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin ye aw ka dɔn an ka wolomasiri tabaw a tɛmɛtɔ a y'an ka wolomasiri tabaw lajɛ olu bɛ ka baara kɛ cogo min na ni u kɛn bɛ ka fɛn minnu bolo da a taara ka t'u ɲɛ da u kan n'o bɔra yen i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la Zegwa awɔ baara minnu bɛ ka kɛ ani ka dɔn wolomasiri tabaw dege minnu b'u kan ani aw ka dɔn u k'u gɛlɛya k'u kɔlɔsi u bilara baara min na u ka se k'o baara kɛ cogo min na walasa aw ka dɔn gɛlɛya kana ye lakana taasira la anw ka jamana kɔnɔ nka ŋunuŋunukan ko a ma a kɔni ko tiɲɛ tɛna k'a la dɛ o dugumaw kɔni ko ani lamini maaw k'olu ma mercenaire ye indépendant a ye ni sama ka bɔ ale kɔnɔ ale bɛ o l'indépendant kelen ne b'ale jaso ni y'ale jaso i k'a dɔn Yusu an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ sabanan na fɛn min ye farafinna jamanaw ka kelenya tɔnba an ka ma ko Union africaine i b'a ye k'a fɔ olu ye lasigikɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Ethiopie Addis Abeba n'o b'u ka faaba kofɔ i k'a dɔn kuma caman fɔra kɛnɛ in kan nka kuma min kɔni jɔra i k'a dɔn G5 Sahel jamanaw olu hakilina fɛ kosɛbɛ o de ye k'a fɔ Bamajan kɛlɛli G5 Sahel jamanaw kɔnɔ sinsin kɛra o ka kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ kuma caman wɛrɛ fɔra fɛn min G5 Sahel ye a jamanaw kɔni ye weleda kɛ a kɛnɛ in kan ye k'a jira k'a fɔ farafin jamana tɔw ka ayiwa fara an ka se ka fɛn min kɔni ye Bamajan kɛlɛ n'o ye terrorisme ye ka se k'a jɔsi ka bɔ an dala sabu fɛn min ye a bɛ G5 Sahel mɔgɔw ka bi nka fɛn min ye farafin jamana tɔw fana ye farati fana ye o mɛn bɛɛ lajɛlen kunna dɛ o wele ka o de lasera maa min yɛrɛ ye wele ni k'a da o kɛra Mauritanie a ma ɲɛmaa ye Mauritanie jamana ɲɛmaa Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ale de ye kuma in da ni k'a lase fɛn min Union africaine farafinna jamanaw ka kelenya tɔnba u ka lasigiko 73 o min kɛra Addis Abeba dɔgɔkun tɛmɛnen kuma in kɔni a bɔgɔla dɔɔna kosɛbɛ a ye sinsin fɛn min kan o de ye k'a fɔ teliyala n'i y'a mɛn nansarakan na ko urgence o kɔrɔ ye ko a tɛ se ka bila ka suma a ka teli i ka dɔn a ka gɔni kosɛbɛ bamananw b'o de fɔ ko boli bɛ kɛ ka banabaatɔ fura min kari tobili tɛ ma sɔrɔ o la dɛ i b'o cɔngɔ k'o ji min o fana fɛn min ye furatɛlima min bɛ se ka sɔrɔ Bamajiya la an ka jamana ninnu kɔnɔ ko farafin jamanaw bɛɛ lajɛlen an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma teliyala a ko kana sumaya bilen ka finna ni fɛɛrɛ kuraw ye min kɔni b'a to Bamajiya daka a bɛ se ka bɔ an dala cogo min na ale bɛ a ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ G5 Sahel a bɛ ka baaraba kɛ i ka dɔn minɛn caman
caman b'u ka bolo ka cogo caman b'u bolo nka bamanjiw fana olu yɛlɛma bolo ka ca hali n'o y'a sɔrɔ G5 Sahel mɔɔw u bɛ wuli ka jɔ la i ka dɔn u bɛ ka baaraba kɛ fɛn min ye bamanjɛ ye a bɛ ka saalo k'a mɔɔnɔ bɔ ka taa yɔrɔ caman na ko kɔni ye farati belebeleba de ye i ka dɔn G5 Sahel yɛrɛ jamanaw kɔnɔ a laban yɛrɛ bɛna b'o kɔnɔ ni ka taa jamana wɛrɛw la k'o ye kojuguba ye o fana ye wele min bila baara kana to G5 Sahel dama ma dɛ o jamana 5 ma i ka dɔn farafin jamana tɔw bɛɛ lajɛlen an ka fara ɲɔgɔn kan a jamana 50 ni kɔ i ka dɔn min b'a to bɛɛ k'i sen don nin ko in na sabu ka d'a kan a b'an bɛɛ lajɛlen de kofɔ sabu bamanji tɛ dancɛ dɔn dɛ ayi u tɛ frontière dɔn dɛ ayi u kɔni bɛ taa de n'u a gwanna yɔrɔ min u bɛ bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ El Gazouani n'o bɛ Mauritanie jamana ɲɛmaa ko fɔ a y'i sɛbɛkɔrɔ sinsin nin kuma in kan kosɛbɛ o fana k'a bɛ Union Africaine wele n'o bɛ farafinna jamanaw ka kelenya tɔnba ko fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka dɛmɛ ni ka ɲɛsin G5 Sahel ma min kɔni b'a to nin waati gɛlɛn in o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fɛn min ye Mauritanie maa ɲɛmaa ye a y'i fana ɲɛsin min ma o bɛ fanga bɔsiw fana ko fɔ fɛn min kɔni ye i k'a dɔn jamana dɔw la farafin k'a fɔ farafinna tilebiya b'a fɛ a y'i da don olu fana na fɛn min ye ko bɛ se ka bali cogo min na a da donna olu fana caman na nka kuma kɛra min kan kosɛbɛ o de ye k'a fɔ fɛn min Union Africaine ye a k'i sen don bamanjiya kɛlɛ la ka fara G5 Sahel kan sabu maa kelen ko a tɛ se ka dɛnɛ bɛn fɛn min El Gazouani ye a ye kuma in kɔni fɔ kuma in sɛbɛkɔrɔ jara bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ sabu G5 Sahel jamana u kolo gan bɛ kosɛbɛ bamanjiya kɛn bɛ k'a ye wa jamana ninnu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na Mali Burkina Faso Niger ka taa bila fɔ Tchad la bamanjiw kɛn bɛ ka jamana ninnu kolo gan kosɛbɛ o fana ni bolo ma kɛ k'a kunbɛ joona a kana bɔ i ka dɔn G5 Sahel jamanaw kɔnɔ ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma k'o bɛ taa kɛ baara ye o fana jamana 50 ni kɔ min n'o bɛ farafinna gun ko fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kuraw de ɲini ayiwa ka G5 Sahel komi o sigi bɛ ka ban k'o senkɔrɔma don ni minɛnw ye k'o senkɔrɔma don ni hakilinaw ye k'o senkɔrɔma don ni dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ye min b'a to bamanjiya kɛlɛ an bɛ se ka se a la cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendance kɔnɔ indépendant ni y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ye Soir de Bamako ye Mali douane ale ni Laginɛ douane k'a dɔn awɔ min ye olu ye lajɛba kɛ ɲɔgɔnkunbɛn in a bɛ k'a dɔn douane fila a ɲɔgɔn in bisara awɔ ɲɔgɔn in bisara a ko ni ko ma kɛ ko ti dɔn andan min ye aw k'a dɔn ɲɔgɔnkunbɛn min ye Mali douane ani aw k'a dɔn Laginɛ o douane olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ i k'a dɔn maa ɲɛmaa fila i k'a dɔn jɛ ka baara dɔ aw k'a dɔn ani jɛ ka ɲɔgɔn ye andan o min kɛra sa ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'économie et des finances ale ye aw k'a dɔn a baara bɛɛ lajɛlen ale ye aw k'a dɔn a ɲɛmaa ta ni ka i k'a dɔn a baara bɛɛ lajɛlen ni ka kurubon kari min ni min kɛra sa minisiri y'a jira k'a fɔ ko aw k'a dɔn Mali ni aw Laginɛ cɛ anw kɔni ye aw k'a dɔn jamana kelen de ye ɔ kuma o kɔnɔna na n'anw jɛra k'a fɔ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'anw jɛra aw k'a dɔn ka ɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn ko la an dɔn aw k'a dɔn k'o ye soko ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn aw min ye Mali ni Burkina Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ ɔ i k'a dɔn o an ye jamana kelen ye Mali Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la Bamako ni aw Conakry ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw k'a dɔn baara ɲɔgɔnya n'o tɛmɛna douane taasira la ko kɔni aw k'a dɔn o bɛ kɛ wulikajɔba ye n'o bɔra yen sa aw k'a dɔn min ye a baara kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali ni aw k'a dɔn Laginɛ an bɛ se ka jɛ aw k'a dɔn ka baara kɛ cogo min na ni anw ka minɛnw aw k'a dɔn ka bɔ kɔfɛ ka na Laginɛ port la aw k'a dɔn k'a sama ni ka na n'a ye aw k'a dɔn faaba kɔnɔ yan a k'a dɔn ka bɔ Conakry ka na Bamakɔ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na tigɛ min ye anw ka aw k'a dɔn douane maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn Amadu Konate Amadu Konate i k'a dɔn aw min ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ min filɛ na ani sababa bɛɛ na k'a sɔrɔ kɛ mun ye i k'a dɔn aw min ye Laginɛ aw k'a dɔn ani Mali u na tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ɲɔgɔn na min ye aw k'a dɔn hali bi k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ cogo min na walasa aw k'a dɔn min ye douane fila u bɛ se ka aw k'a dɔn baara kɛ jɛya ani bonya ni karama kɔnɔ cogo min na min ye aw k'a dɔn colonel Musa Kamara ale fana ye aw k'a dɔn bonya min kɛra u ye Mali kɔnɔ yan n'ale
ale awka don ma nyamai la Guinée bonya ni karama min daruka ani wulika jo mingera awka do ni bara ngonana ko ale niso jara e kado awaminye ale ko ni mbado ka fo ni nake awka do ko damneye ko mi awka do nabilla bancho ko bela jelela kaswa ke munye balini awka do la Guinée mi awka do ni bara ngonya chama mani nyanje ga kado ni nake bara ngonya bae kaswa ke munye fan fla bela jelenga ni ajeledu wala sa awka do ni bara mbise katanya chuko mina Amaru Konate mi aya jira kafo yani Avril Kalo nata ni nyanje mi awkado Mali ani awkado la Guinée mi porko mi flane andon kani sababa bibe ayo ode ko nan nasa mi awkado Colonel Musa Kamara ali bele jele fuka bele jele wali man do ina fo awa mi awnga manyema mi bia yo Amaru Konate o ko ni delegation fen nana ayu foku wali man do ka jira ka fo ali bi ko to bi ko bismillah ala ka nguna ja ala ka so nyuma na ma ni sebe ani bo soirée de mako kono wa douane o kan nyanye o CV ani femi nyanye ba mi fana kera yanno douane olu ka do togola u sinzi mi ga kosebe ire dabora do ja temene o yi ikado système informatisé awo jebe dabolo mi ga bi jamana ku tegeri nyoma ali segesegelu la abeke sababu ye ka chamande faranga soroka sabu feminu mi denga do no luti ko fo aiwa o lembo ti sarao nu corona ka informatique ani jem majikura ko nundu ala ikado olumunu mi bo kere ni fe no lu bela jele seraka soro abanga jamana fula bela jele ni ngusebe corona fa ko na mali ani lagine adwanyo u ka tegeri nyoma ama fo aiwa kado ke femi ngoni bada e ikado baranyo ya ka to ni nyanje mimba to anga jamana fula bela jele biseka ikado nobo chogomina yusu ne obla ne bi reflet d'Afrique ta reflet d'Afrique mi ngonna la ne mi fana bi wala nyuma en gofo wala nyuma ndo abo ko fo femi maram kumare mariam simaga kama ko gaku ikado aywa ko ale kera nyejira lanye nazara ko mako akara exemple ye femi sibiri février kalot le duru ba flani mo wan flena aywa ba 20 janvier aybi oselu o mono boko nala mi ngoni nye jekulu dobe ko faso kuna woluton olu ko nye ikaro laje bado ke memorial e moribo keta la o senve o wala nyumano sebeta ka di ikado ma chama ma munu woni yedlo gibo ka da ninga bara bake mali ku chese ko sebe wasa ikado ma munu fana ma no ye olu nye ka bo bara nyuma fe ni yalla je musulaka do be madam kumare mara musimaga anga mako gaku se ko fe se ko be ndon e groupe simaga ke nyama dangadu gagu igado e jonjo taraka di ama feminye amadama ne bikoy femi gagu ere ibaye ka fo farafuna kono ya prix do fana dilla ka dama prix africain du mérite et de l'excellence bara ere ketugo nyuma ani na kaka ko wala nyuma ndo ki ye o kera uranda jamana ka ka fa ba ko no bi kigali go fo o kera septembre temene ikado gagu willa ka ta sebe dama e femi madam kumare mariam simaga ni bela jile kama ko gaku ko ni ngoni ikado ndashen foloe wala nyuma no sebe kataka dama sabu abi bara minge jango musola kaw jamana nyema uruka hamiye kase go lujija bara la ukase ka sanzoro ko ni nye o misale nyuma doye ni ye ataka laje iba ka fo o jonjo soro le ko fe kigali femi faso de mvana ye ay waje kullo be ko faso kuna wuluton ulu fana ye ikado jonjo ndaka dama février kalot le duru kwa ye bara bamununge ani kase ka mali sangrota ani kase ka bara ko la fana ka bara de ma chama ani ka wulika jo ke ka barada unyeta sabati ko abibla o minade ko nala femi jekulu nyemai no bi madam sisi ko fo ale rede ye ikado faso kuna wuluton o nyemai ale fulni tanuta ka nyeshi abaraka nyombela jelema na de mebo be aiwani ceremony belele bayin laje bayin zera ka sanzoro tugomna ayo fulno wala nyuma ndo fana ke aga fuli fana nyeshi na mami makerengere nyana ukara madam kumare mariamu ikado simaga nanga mako gaku ale mi ikado aiwana ale kunyi kene nyere ademba ye ay baraba mununge faso nye adaduna pumana femi nye ikado madam kumare madam Amadou Simaga directrice générale adjointe groupe Simaga nyema dangado femi fana chagada bado fana be aywa ko Somadin aywa Sarl nyema ba fana do ikado pamoko ya madam kumare madam Simaga bela jele ko mbaro ni gaku de ye ko ale ko nyemuso ye femme d'affaires do abi bara fana sebe ko nyedo ko sebe aka wuli ka jo baraka ka bo ko are bangna ikado segu femi ngoni nyi aywa ladaw abulu fana bela jele clé sabo kada ka to ba fana kunyi ikado kenyere etigla mai ay bara bake ikado jamane ngono ya ba Amadou Simaga
o denmuso don n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin don kɔni i ka dɔn a kɛra nisɔndiyaba ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na jɔnjɔn min n'o sɔrɔla fɛ i ka dɔn Wurandakaw fɛ septembre kalo tɛmɛnen ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ misaliya bɔ o fana ka se ka nin yɛrɛ sɔrɔ k'o bisara kosɛbɛ o yɛrɛ sen fɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye Asimi Goita k'a ye i ka dɔn Madamu Kumare yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ a ye baara min kɛ a ye faso ni k'o kunna wolo i ka dɔn ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'o tanu k'a ye don dɔw la o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye kuma yɛrɛ dilen a ma nka ko yɛrɛ a ye kuma ta kuma min kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo Faranjɛla fanga mɔ a b'u sɛbɛkɔrɔ fo wa fɛn min fana ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na k'a b'o baaraw bɛɛ lajɛlen fana kɛ a y'a jira k'a fɔ ale ka nin sɛbɛn in sɔrɔ dɔwɛrɛ t'ale fɛ foli ani tanuni kɔ n'ale ye baara kɛ ni maa wɛrɛ y'o baara ye jɛkulu k'o baara ye k'a fɔ k'u bɛ waleɲuman dɔ sɛbɛn ta k'o d'ale ma k'ale b'o minɛ ni kunnawolo ye k'a b'a minɛ ni yɛrɛmajigin ye i k'a dɔn k'a na dɔ fara baara kan sabu ko nin ye baara fana dilen ale ma a ka se k'i cɛsiri ale bɛ ka caman fara baara in kan a y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye i k'a dɔn jamana bɛ dangan min na k'an bɛɛ lajɛlen k'an dɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka walew n'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen fɛ min b'a to jamana ye a bɛ se ka kolosuma cogo min na a y'a fɔ k'a jɛya k'ale tɛ politiki maa ye a tɛ politiki la a tɛ politiki kuma fɔ ale ye jagokɛla de ye ale ye kɛnyɛrɛye tigilama de ye a ka baara fɛn fɛn bɛ se ka kɛ ka Mali bɔ nɔgɔ la k'a b'o baaraw de kɛ ɲinɛ k'a tɛ politiki kuma fɔ a tɛ politiki tɔnna wa k'a n'o fana tɛ ɲɔgɔn fan fɛ o fana minnu ye jɔnjɔ ta k'a d'a ma faso kunnawolotɔ k'a b'o fo k'u waleɲuman dɔn ka jamana ɲɛmaaw fana fo k'u waleɲuman dɔn fɛn fɛnɛ ye maliden kelen kelen bɛɛ ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i bɛ se min na i k'o kɛ faso ye min b'a to faso in a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na Isa Fɔnba an y'a bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ reflet d'Afrique ne y'ale bila min ye challenger ye n b'ale ta o bɛ ɲɛ challenger aw k'a dɔn min ye IBCNDH dɔn wa jumɛn CNDH n doit kɛ ka yɔrɔ don Commission nationale des droits de l'homme CNDH a bɛ Buhari an dɔn aw k'a dɔn min ye fɛn min filɛ nin ye Yusu kuma in fɔ ka tile sa a bɛ Buhari i kɔrɔkɛ Yusu i b'a ko CNDH CNDH a ɲɛma Antoine Dembele Duakɛ Agibu Buhari kuma bɛ fɔ ten de kala kuma in jɛngɛ Antoine i jaga gɛlɛ Agibu Buhari la dɛ ko ɲɛma don m'o bali koyi Duakɛ de don Duakɛ bɛ ɲɛmaya bali wa Duani de don kuma banna kana kuma in mɔnɔ bɔ dɛ ayiwa Antoine kɔrɔkɛ CNDH ma ɲɛma n bɛ dɔwɛrɛ fɔ ka fara a kan CNDH ma ɲɛma bisimila min ye Antoine kɔrɔkɛ Antoine Solange Dembele kɔrɔkɛ Agibu Buhari bisimila Yusu an ka taa Allah Agibu Buhari min ye aw ka dɔn wulikajɔ o y'o kɛ min ye aw ka dɔn mission min bɛ yen n'o o bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ yen ni jɛkulu aw ka dɔn n'olu b'a fɛ la sa min ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ aw ka dɔn wulikajɔ la wulikajɔ min b'anw ni aw ka dɔn CEDEAO ni UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ ani Union Africaine fo ka taa se aw ka dɔn o ɲɔgɔnnaw ma min a bɛ Buhari premier ministre kɔni a y'o bisimila o bisimilali kɔnɔna na walasa ka fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ min a ka dɔn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye min ye lafiya da o bɛ se ka na jamanadenw ma cogo min fɛɛrɛ min n'o bɛ se ka kɛ a ka dɔn gɛlɛya min b'an kan o gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo min na min a ka dɔn a bɛ Buhari a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye an ka fɛn min kɛ fɔlɔ o ye ka dɔn sigi ka kuma ye n'an kumana min ye a ka dɔn politiki taasira la n'an kumana adamadenya taasira la ni aw ka dɔn jamanadenya taasira ye i ka dɔn ko bɛ kɛ sababu ye aw ka dɔn fɛɛrɛ ka sɔrɔ min ye kow la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ aw ka dɔn min ye fɛn min bɛ yen n'o ye sanction minnu ta an bɛ k'an sɛgɛrɛ an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min walasa o sanction o bɛ se ka wuli ka bɔ an kan cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye walasa aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ aw fɛɛrɛ ka basigi kɛ hali bi o ye aw ka dɔn kumakan minnu bɛ fɔ n'an bɛ kuma an ka kuma aw ka dɔn k'a sɔrɔ an ma kɛ ni gɛlɛya ye an ka kuma k'a sɔrɔ an ma kuma gɛlɛn fɔ kuma min ye aw ka dɔn n'a bɛ dɔw ka kalifa tɔɔrɔ an ka lajɛ aw ka dɔn ka ballon bila duguma Agibu Buhari kɔni a y'o fɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye gɛlɛya min b'an kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn sanction min n'o cunna an kan min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko sanction a ka gɛlɛn dɛ nka n'a kɛra kaba an ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to aw ka dɔn jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min olu bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ cogo min wa min ye ale ka fɛɛrɛw ye ka bɛɛ lajɛlen
lajɛlen ka bɛn kan kelen ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o bɔra a bɛ ka dɔn hali bi basigiw bɛ na jango an ka hakili to ɲɔgɔn ka hakɛw la a banna Agibu Buware yɛrɛ a ka kuma fɛn fɛn bɛ n'a bɛ kuma ta a bɛ sinsin min kan kosɛbɛ o ye adamadenya hakɛ de ye adamadenya hakɛw ni bɛɛ sera ka jandokaw la ni adamadenya hakɛko yɛrɛ ta k'a lajɛ Yusu hali ani diinɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o sabu diinɛ yɛrɛ b'a fɔ ko maanifin ɲɔgɔn ka hakɛ kan'a to a ka to i fɛ ni jɛkulu fana sigi bɛ min bɛ adamadenya hakɛw k'olu ɲini i k'a dɔn ni k'olu se k'o tigilamɔgɔw ma o kɔni ye ko ɲumanba ye dɛ Agibu Buware ani CNDH an b'u bɛɛ lajɛlen fo filifɛ fana bɛ yen an baara kɛ ɲɔgɔn don an ka foli b'u ye i k'a dɔn nin n'a ɲɔgɔnna kumaw a bɛ kɛ sababu ye ka jamana basigi filifɛn si sɔgɔ Jakite tɛ de Jakite kɛ Jakite Jakite don filifɛn Jakite an b'a fɔ ɲɛmaaba yɛrɛ i k'a dɔn Agibu Buware ka CNDH maa bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔ la a banna Yusu ne y'o sɛbɛn in bila ne bɛ l'indépendant ta l'indépendant min i k'a dɔn ni fɛn min ye cɛnnikɛlaw ye n'u m'a dabila a jala u b'a dabila a koya la fɛn min ye Mali polisiw ye Mali gendarmew u ka wuli ka jɔ sen bɛ hakɛ la bi ka taa bila Mali sɔrɔdasiw la cɛnnikɛla i bɛ na o ala i bɛ nin yɛrɛ di walima i bɛ cɔngɔ walima i ka dabila a banna bɔda de tɛ bilen n'a fɔra ko y a pas d'échappatoire fɛn min ye an ka polisilakaw ye tɛgɛrɛ ka f'u ye commissariat 3e arrondissement u ye wulikajɔba kɛ sabu u ka baara ɲɛdɔn kɔnɔna la u ye kunnafoni jɔnjɔnw de sɔrɔ n'o ye renseignement ye o kunnafoni jɔnjɔw u panna figifigi ni ka t'u cun i ka dɔn ngolo nasugu la u cunnen kɔ yen nɔ i k'a dɔn tigamadɔ a nana fɛn min ye commissariat 3e arrondissement a ɲɛmaaba commissaire divisionnaire Amadu Balɔbɔ Mayiga i k'a dɔn fɛn min ye février kalo tile 4 ye u ye wulikajɔba kɛ wulikajɔba in kɔnɔna n'a bɛ juma ko fɔ i k'a dɔn u taara ni ka taa drogue caman de minɛ commune filanan kɔnɔna Bamakɔ yan février kalo tile 4 fɛn min ye 10 heures waati ye brigade de recherche i k'a dɔn 3e arrondissement n'a ɲɛmaa bɛ lieutenant i k'a dɔn Boubacar aw bolo n'u k'a ma ko alias vautour du désert a n'a ka cɛdenw welela bamanan n'u kɔni ye kunnafoni sanuman sɔrɔ u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni da suwa ka womisɛnnin bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ u sina ka t'u tun ten i k'a dɔn ngolonina a sugu la u selen yen nɔ kunnafoni minnu b'u bolo ayiwa u donna womisɛnnin bɛɛ lajɛlen la k'a lajɛ kelen kelen i n'a fɔ a fɔr'u ɲɛna cogo min na u ye wulikajɔba kɛ ka daw bɛɛ lajɛlen kɔni suwa i k'a dɔn boli yɔrɔ tɛ yen u nana sɛgɛsɛgɛli daminɛ i k'a dɔn ka don n'u donna yan u bɛ bɔ yan n'u donna u bɛ bɔ yan u taara u tɛgɛ da fɛn dɔ kan kabako da don trafiquant belebele fila u y'u tɛgɛ da o kan to a daminɛ ani jamu daminɛ sɛbɛnnen don bede ani mede i k'a dɔn u y'olu minɛ k'u minɛnen kɔ k'u bisi i k'a dɔn fɛn min kɔni ye tiɲɛ u ye tiɲɛ fɔ n'i y'a lajɛ kab'u kɔni bɛ na polisiw fɛ ka sɛgɛsɛgɛli tɔ bolo da u taara bɔ drogue caman de kan ne yɛrɛ taara n yɛrɛ drogue in kan o lundi don n yɛrɛ taara 3e na ka taa filɛ ɲɛ ɲa ye Allahu akbar ɲanamini fɛ an ka cɛdenw kun bɛ Umaru Koyita kun bɛ Ture kun bɛ yen n yɛrɛ taara u ye dayɛlɛ an ye drogue ninnu lajɛ ne ko n ko tiɲɛ tɛ tiɲɛ don koyi nin bɛ kɛ cogo di Bamakɔ yan ni min ma ye o de ma ye nka fɛn min ye cɛnnikɛlaw ye u k'a dɔn k'a fɔ polisiw kɔni olu tɛ suna jango fɛn min ye commissaire Amadu Balɔbɔ Mayiga n'a ka cɛdenw i k'a dɔn Bamanju u ta fila ni cɛtigɛ fɛn min kɔni chanvre indien ye u taara b'o caman de ka a biriki sogololen caman de o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn u taara bɔ fɛn dɔ fara ka tramadol n ko tramadol in filɛ dɛ ko n'i y'a ta k'i tɛ sɛgɛn ne ko n ko nin kɔni minɛ dabali ban n bɛ fɛɛrɛ minɛ ka n jɔ a dɔɔni denmisɛnw yɛrɛ k'a daminɛ san 20 san 21 san 22 ka taa o ye denmisɛnninya galabu de ye ni denmisɛn ma sɛgɛn baara la mun de bɛ kɛ i farikolo ka sɛgɛn baara la n k'o de ka fisa i ma o de ka ɲi yɛrɛ n'o kɛra i b'a bila k'i lafiya nka ka tramadol kunu k'e kana sɛgɛn baara la o bɛ kɛ cogo di yɛrɛfa don i ka tramadol caman de u y'olu minɛ ka kɛ ni ale bɛ kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw ye fɛn min ye maa fila mɛnna bede ani mede ko trafiquants don olu kɔni ka baara tɛ dɔrɔn drogue k'u sɔri n'a ye ka don n'a ye fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ y'a fɛn min ye sugu dɔw ye u b'olu aravita ye u bɛ taa drogue bila yen nɔ o tuma u bɛ to k'a cari jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko nin drogue ninnu fana bɛ tila ka taa dɔɔni dɔɔni k'a cari ka taa an ka sanubɔyɔrɔw de la an ka cercle kɔnɔ fɛn min kɔni ye denmisɛnw ye olu ka maaya tiɲɛnen don denmisɛnw ka kɛnɛya
ayiwa o bɛɛ lajɛlen kɔni cɛmɛ k'a sababuya kɛ nin drogue jugu ninnu ɲɛ nka fɛn min ye polisilakaw ye u ka kunnafoni ɲini cogo u ka baara ɲɛdɔw bɛna kɛ sababu ye ka nin ko bɛɛ lajɛlen ban chef de l'unité du commissariat i k'a dɔn a ye ɲɛfɔli kɛ ka sigidalamaa bɛɛ lajɛlen wele k'u tɛgɛ di polisiw ma sabu n'olu ka kunnafoni tɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'olu farala polisiw kan ka kunnafoni ɲuman di cɛnnikɛla caman bɛ olu bɛ bɔ an sen kɔrɔ ni ye nin ko fana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ 3e arrondissement fana da siɲɛ fɔlɔ ye a ka wulikajɔ barika ka bɔ kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fɛn min cɛnnikɛlaw ye ka se k'olu bɔ an sen kɔrɔ wa u y'u ka opération in tɔgɔ daminɛ i y'a dɔn wa opération funufunu o tɛ taa k'i to ayi o tɛ taa ka foyi to yen ni funufunu y'i salo o b'i salo de a bɛ taa di ye koyi walahi a ko n'i y'a lajɛ u ye baara min d'u yɛrɛ n'u ye mission ye o tɛ dɔwɛrɛ drogue feerela ani maa o maa da b'a a la ka tugu i nɔfɛ hali n'i bɛ mɛnɛmɛnɛ o la ka taa tɛgɛ da i kan k'i bila i k'a dɔn sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan o fana 3e arrondissement mɔgɔw u ye nin baaraba min kɛ février kalo tile 4 u bɛ fo ni k'u waleɲuman dɔn fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ fana ye i k'a dɔn n'o bɛ furanjɛla fanga ko fɔ o b'a ɲɛmɔgɔ fana ye cikan de di fɛn min kɔni b'a to i k'a dɔn polisiw ka baara kɛ o seko damajira la u ni minɛn minnu fana ka o na d'u ma polisi ɲɛmaayaso fana a kɔni ci bila commissariat bɛɛ lajɛlen kɔni ma i k'a dɔn k'u ka baara in kɛ fɔ ka taa dagu wa dɔɔni commissaires ani fɛn min ye u ka bɛɛriw ye ka taa se polisilakaw ma ka taa se hali gendarme mɔgɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ de di mɛ ɲɔgɔn ma min kɔni b'a to cɛnnikɛlaw bɛ se ka fura ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na 3e arrondissement fɛn min commissaire Amadu Balobɔ Mayiga k'a fɔ a ye ko bravo a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fɛn min ye Mali bɛ se ka kolosuma cogo min na ka cɛnnikɛlaw salo ayiwa ni ka bɔ an senkɔrɔ k'u b'a la k'o baara de kɛ o bari nin y'a ka sɛbɛn ye ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Eripran ne b'ale ta tun an dɔn an ka taa Moribabugu mun bɛ yen Moribabugu a k'a dɔn min ye Moribabugu maire ale i k'a dɔn Jara ale kɛ n bɛ ka wuli ka jɔ kɛ hali bi a k'a dɔn min ye protection civile maaw a n'olu ye ɲɔgɔn ye o ti dɔwɛrɛ a k'a dɔn sapeur pompier maaw i k'a dɔn awa min ye Moribabugu sira in n'i ye jateminɛ kɛ a kasara ka ca min ye k'a daminɛ Kulukoro sira la ka na fo Bamakɔ i b'a ye tuma caman kasara jugu de bi kɛ sango ta Moribabugu fo ka taa se Kabakɔrɔ dura ma min ye tiɲɛ yɛrɛ la sow cayara jama cayara n'o kɛra sa i ka dɔn maa kɔni bɛ sigi ni kasara ye o an dɔn o min kɛra sa min ye a ka dɔn sapeur pompier maaw olu ni maire a ka dɔn Jara i ka dɔn a ka dɔn olu ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kɔnɔna na a kun ti dɔwɛrɛ min a ka dɔn sapeur pompier o jabala dɔ a ka dɔn bɛ se ka sinsin cogo min na min ye i ka dɔn Moribabugu a n'a lamini bɛɛ lajɛlen la o de kɔnɔna na a ka dɔn min ye protection civile a ma ɲɛma i ka dɔn awa min a directeur général n'o bɛ Kulukoro mara la i ka dɔn kunu araba olu maire kɔni u ye taama min kɛ u taara ka taa yɔrɔ dɔ yira a ka dɔn min ye sapeur pompier a ma ɲɛma la n'o ye région de Kulukoro ye walasa a ka dɔn u bɛna yɔrɔ dɔ dilan min b'a to a ka dɔn sapeur pompier o bɛ se ka a ka dɔn basigi kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na cogo min a kun ti dɔwɛrɛ min ye a ka dɔn hali bi wuli ka jɔ ka kɛ ala man kisira ni kasara kɛra i ka dɔn kasara min a ka dɔn n'a a dagosi bonyana min ye sapeur pompier maaw ye o bɛ se ka ye a ka dɔn yɛrɛ kɔrɔ ten n'o kɛra min ye fura bɛ ɲini a la joona ni min filɛ nin sa min ye foli ani tan ni o lasera min ye Moribabugu maire ma n'o ye Jara ye a ye kɛnɛ min a ka dɔn n'o dira walasa a ka dɔn sapeur pompier maaw u bɛ se ka taa kɛ o kɛ u dagayɔrɔ ye cogo min na min ye awa teliya la ni kasara kɛra u bɛ se k'a ko kunbɛn joona yanni a ka dɔn suranbiye ka dugu jɛ ala k'an kunna diya nin sɛbɛn an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ ayiwa n'a ye nin bɔ indépendant kɔnɔ sɛbɛn hali bi an ma an don a nɔfɛ fɛn min ye l'indépendant kelen ye a fasiri in bɛ ko fɛn min ye an bɛ taa i ka dɔn ayiwa Buguni Yanfoyila o fanfɛlaw la dugu dɔ bɛ yen ko Sirajuba ayiwa ani dugu wɛrɛw bɛ yen k'u bɛ wele kɔni da min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye ko n'u ma wuli ka jɔ kɛ a bɛ n'a fɔ bɛnbaliya a bɛ dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fasirikɛbaa ye mun fɔ a ko fɛn min février kalo tile 7 ayiwa sɛbɛn dɔ kɛra ni k'o ci minisiriso la minisiriso min n'a bɛ an ka lakana a b'o kofɔ ani protection civile fɛn min ye Sirajubakaw ayiwa Buguni ka taa bila fɔ Yanfoyila k'olu kɔni bɛ wele bila i ka dɔn jamana ɲɛmaaw ma u ka wuli ka jɔ ba kɛ sabu ka d'a kan ko mankan dɔ bɛ n'o bɛ dugukolo
ko mangan go fo femi dugu min be na be wele ko kamisara ani sirakoro aywa ko lu koni ube nyana mingoni dugu ko manganye femi furuko kuma ulu bela jele ko be sene ka do sirajuba aywa ni o ko nyere ta kalaje femi jamana nyemo yi ko bana pme gapsa ni bana furaka ye fasiri ke ba ko ne ajira ka fo ni ngoi aso ko don danyi men nyoro na ko sebe femi yanga to dala mo fana ye ulu ka be malia ko ni amajate mene aywa kasega fere ke ka ko kume ado akololo abarka bi bunya ko sebe ko bana femi sirajuba ko ni nye ya ajira ka fo ku bi fe bela jele ko nge wile kada be kaseka na chugomna ani femi ba to jamana nyemo kaseka ko kume sabu mara fana yo ye kaseka ko fana kume ko bi ke sababu ye nga ko no ga ko sebe ni yalla je udilla ka karnywana kwa se ko gelera ko sebe fasiri ke baya jira ka fo ni bela jele be danga mina anga sigidala maminu be anga to dawla ikaro be mala mimbe du ko lo nyanje ibita soro ado be kabila wala apmo be sena o nga watu tekelenyi ikaro chugo fana yelemana ko nga jamana nyemo ulumunu mi marake ani feminye mashi manga sharati ge ire critique la mawde be kaseka ni bara numbela jele ko nge o pana femi ngoni mini ngoy ngofo ko fere kake jona telela mi ngoni bato beni client be sekana ni dugula manu ni nyanje sabu kada ka bana mbe o kapsane bana furake ye an fana bi anga dugo ni da oka ay wadugo fitini nde nga amandani daka mi ngoni bato be kana ni nyanje sigi kaseka ja bela jele ko nga seka sigi dumange sabu kada ka o de kapsane manganye ni munye sebenye sebenguru ndo anya salo kabo elende pana kono yusu endikata diriruwo andon ne ba leta minye o kado anga dugu gono bi polsuka fini surasuka fini andon ode ko bi do chogo sugo bela jelela ode bi kare dugu gono bi civil fait andon kam ngan chogo shila minye civilier o ka wol masri tabauka finindo kaswa ke munye awkado wol masri taba fini akarengare no miye awkado mamunu be nole wol masri tabauye andon awkado minye ni dande ba wale o de kembe awkado ka anga jamana labobi oni du anga jamana jatimine bi lakana balya mimbe awkado ko bi ke so wiye miye awkado ni ngwe min flena abna ni fiye cha manye miye ikado fmi be ne wol masri tabauye ikado oluko ni ajira ka fo miye awkado sharia bolo min be no ba jira ka fo aw miye wol masri taba fini miye awkado nyere la miye awkado adoni ko yalma mamunu ba do kolu ikado akli ba do ka fo yalma amanga ka do ni jogola wa orga sharia de bala sharia mi awkado na be kerengerene mi awkado mauma mamunu no le wol masri tabauye ikado aw miye fasri bay Insijo tamani ade ale ni mafo ako colonel Amadou Diallo nale directeur de police militaire ale ajira fo ni mi flani ikado awami nyere la de nunu ngoni be awkado ni finindo uba doni awkado malila kanali de ikado uba doni jamana kolosili de watamafia doni yaye ikanga do maudo mamunu awkado ni awkado da mali drapo yanga ku jelendo no oye andon avocado mbi ni ko bela jele nye be ko gwanza wongo ko kerengera de do fini bi do gwanza ati do gwanza ne do gwanza nde abana mi alika mamunu be ndolu be retraite la ne tra retraite la kaba mi wolo masri taba fini imanga doublé bismillah andon mi colonel Diallo ale ya jira ka fo awami civiluka ado andon ka bese ka kesobuye mi almere awkado ka o toatien abika sobuye ka mangutul jugutse uluma ba do ba do ku yere ke wolo masri tabaye kata nyenige awo ni du awkado na yerila mi awkado folo aw mi na ko ngu yerila mimne ki waraka nyimanya na nga demokrasi nale kolo nu ikunya do ukumbe iminere mo nyana wa ka iworo ka buila mo nyana nyemanya na ko ni kangalanga ki andon bismillah ngami demokrasi nale ko ni wikado wona naka na dangare fenja mana onga na ko ni yerila amsika keso wikado awami sanfla kaso iboke ibe dashi baduru fuka tase batama mi no tamra ka boy mi awkado nyera la mi ngo mi flane ko an ka ngangolo shi mi awkado fini mi na karangara no wolo masri tabaw ma amanga ke odu mbaye tuko shila anganga awkado o fini kolo shi de ko fini ko to
a damana walasa a ka dɔn min ye jamana denw ye olu bɛ se k'a dɔn nin de ye wolomasiri taba ye nin tɛ wolomasiri taba ye andɔn ko dɔw kɔni b'a don yɛrɛ de ka taa tiɲɛni kɛ k'u yɛrɛ kɛ wolomasiri taba ye o man ɲi dɛ o man ɲi basi tɛ ala k'an kunnaja ala ka sababu ɲuman d'an ma indicateur a ye nin saba ka bɔ ale kɔnɔ l'indicateur ne y'ale bila télé la fɛn min ye le combat ye ne b'ale ta le combat i ka dɔn nazaraka la nin ye nazaraka cɛɲi ye montée en puissance des femmes les Maliens fiers de leur armée o tɛ dɔwɛrɛ ye anw ka finitigiw ni lakanabagaw n'a b'olu kofɔ bi k'u kɔni bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ fɛn min kɔni ye ko maliden bɛɛ lajɛlen b'i disi gosi n'u ye bi in na parce que kɛba i ka dɔn n'o ye Moriba Jawara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ fɛn min kɔni ye nin waati laban ninnu na ayiwa an ka sɔrɔsiw kɔni u bɛ ka se sɔrɔ kosɛbɛ janko bamanjiya kɛlɛ kan a kɔni ye ko in da k'a lajɛ ko bɛ se ka gɛlɛya maa bolo ayiwa nka don min fana n'a ɲɛn'i bolo k'o ka fɔ ayiwa o fɔli nafaba bɛ o la kosɛbɛ fɛn min ye faranjala fanga maaw ye u ka wuli ka jɔ an'u ka fɛɛrɛ an'u ye minɛn minnu ɲini k'a di an ka sɔrɔsiw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minɛn bɛ yen nka diɲɛ yɛrɛ kɛlɛ base mɛ min kan diɲɛ kɛlɛ sinsin mɛ min kan i y'o dɔn wa le renseignement ni kunnafoni t'i bolo hali ni b'i boli kɛlɛkɛminɛ cɛla i tɛ se ka fɛn kɛ a banna hali ni diɲɛ kɛlɛkɛminɛ ɲuman bɛɛ b'i bolo a ko renseignement fɛn min ye faranjala fanga maaw y'u sinsin o kan ka na ni minɛn ɲɛnamaw ye ka cogo di sɔrɔsiw ma kunnafoni sɔrɔ bɛɛ o k'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye cɛdenw ye u wulila ni ka taa cun o bɛ kɛ sababu ye ni ka kojugu ɲɛ i ka dɔn labɛn fɛn fɛn bɛ yen n'a b'o kɛ ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ bi na ko an ka sɔrɔsiw k'u b'o o baara fana de la ka kɛ ni jateminɛkɛla caman ye a jarala k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ sisan nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bila an ka sɔrɔsiw kanu kɔnɔna la sabu ka d'a kan u bɛ ka se sɔrɔ cogo min u bɛ ka se sɔrɔ o cogo kelen la su fara tile kan fɛn min kɔni ye ɲɛmaw olu bɛ ka ayiwa baara minnu kɛ ɲɛmaw bɛ ka kunnafoni minnu di ani ka se ka minɛn minnu di o kɔni kɛ bɛ sababu ye ni ka ɲɛtaa sabati kosɛbɛ faranjala fanga maa ɲɛma n'a bɛ kolonɛli Asimi Goyita ko fɔ a ko a ka wulikajɔ a n'a ka ko ɲɛdɔn o kɛra sababu ye ka sɔrɔsiw sɛbɛkɔrɔ jija kosɛbɛ ko a kɔrɔmasuru ye jumɛn ye janvier kalo tile 20 n'a bɛ sɔrɔsiw ka don ko fɔ i k'a dɔn a kumana kosɛbɛ a ye foli ta ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fana ma k'a jira k'a fɔ aw yɔrɔ ka jan a ka denbayaw la a yɔrɔ ka jan alimanaw na a bɛ kungokolo kɔnɔ cicɛn cɛ la a bɛ fiɲɛ cɛ la a bɛ foni k'a waleɲuman dɔn su fara tile ka aw de kɔni bɛ a gɔniman na min b'a to maliden tɔw bɛ se ka sɔnna cogo min na 20 janvier CV a y'o fɔ n'i dun y'o fɔ sɔrɔsikɛ ye ka ban o bɛ galabu tɔ teliya la kosɛbɛ o bɛ galabu ayiwa ni ka dɔ fara a kan kosɛbɛ a y'o kuma caman fɔ ni ka sɔrɔsiw sɛbɛkɔrɔ jija k'a jira k'a fɔ u mago bɛ minɛn fɛn fɛn na a bɛ ɲini k'a d'u ma armée républicaine du Mali bi na kɔni an ka l'armée i k'a dɔn foli o bɛ k'a ye kosɛbɛ sabu a bɛ ka baara minnu kɛ i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ fana bɛ a la fɛn min renseignement ye n'o ye kunnafoni jɔnjɔn ye sinsin kɛn bɛ o ka kosɛbɛ min kɔni b'a to jugu kɔ bɛ se ka k'a ma cogo min na k'a cɔngɔ i k'a dɔn a fara kɔnɔna la o de kɛra sababu ye wulikajɔ caman kɛra i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ Sikaso mara la Buguni Kucala fɛn min ye ɲɛɲiniw kɛra na n ko ma ko reconnaissance ka wulikajɔbaw kɛ yɔrɔ min bɛ n'a wele ko Tanjo Jarama i ka dɔn Gule Burikela i ka dɔn o ni yɔrɔ caman na jango ani Burukina Danjɛ fana na wulikajɔ caman kɛra ye Bamanju dagayɔrɔ ka taa bɛɛ lajɛlen filenkolonji k'a da kolonji fɛn min fana ye kulujugu minnu bɛ yen kulu minnu bɛ yen n'u bɛ t'u dogo o la Tanjo i ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen fana sɛgɛsɛgɛra k'a ɲinɛ womisɛnnin bɛɛ lajɛlen lajɛ minɛn fɛn fɛn b'u bolo minɛn fitinin fara minɛn ngirinw kan k'a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ o kɛra sababu ye fɛn min ye Toyota Toyota i ka dɔn a mobili fila i ka dɔn k'olu minɛ minɛn caman fana bɛ yen i ka dɔn olu bɔ sira u la fɛn min fana ye Segu région kɔnɔna la n'o bɛ Segu mara ko fɔ u ye wulikajɔba kɛ ka taa bila fɔ Moti maraw la fɛn min kɔni b'a to i ka dɔn Bamanju u bɛ se ka filenkolonji k'u da kolonji u dagayɔrɔ i ka dɔn yɔrɔ 4 fɛn min kɔni ye u ka minɛn caman de tun bɛ yɔrɔ min na ani maa 43 nasarakala n'i y'a mɛn ko neutraliser o kɔrɔ ye k'u ɲɔɲɔnna de ye sɔrɔsi kuma n'a fɔra neutraliser tɛmɛ i ka taa so kana to ɲɛ in dɛ i ka dɔn fɛn min ye moto 31 mabili 6 camion dɔ fana k'o minɛ ka se ka a ko ka ca fɛn min AK-47 o marifa in man ɲi dɛ mitrailleuse 12,7 mm o n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ lajɛlen kɔni bi i ka dɔn marifajuguw ko fɔ nin bɔ sira u la i ka dɔn ani fɛn min ye i yɛrɛ a fɔ i ka kuma na fɛn min ye litiri ba caman kɔni ye k'olu bɛɛ lajɛlen fana minɛ u la a ko bi na an ka sɔrɔsiw bɛ ka min kɛ bi ko tɛgɛrɛ ka f'u ye sabu ka d'a kan u bɛ ka min kɛ jamana fa bɛɛ fɛ wa région u b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kunnafoni k'u sinsin ka ni ka taa cun jugu kan ni kunnafoni tɛ lakanabaa bolo i tɛ baara kɛ o kunnafoni sanuma u bɛ taa cun i ka den ka sin k'i mɔndɔ ten nɛgɛjuru sira kunnafoni bɛ nka jamanadenw fana ka jɔyɔrɔ bɛ kɛlɛ la kosɛbɛ a bɛ ɲɛ o olu n'i ye fɛn ye fɛn min ni a tɛ ko bɛnda ye ni fɛn min n'i ye maa dunan ye gɛrɛlakanabaaw la i k'a ɲɛfɔ hali u t'i tɔgɔ fɔ baasi tɛ
Andon Yusu wati corona de awa anga bitabla ami fo ki wala nyumando Tiens. femi an flebaw ye ani an lamebo renouveau télé kata se renouveau FM ma ani radio munu mi amono bo mali kono ambu bela jele fo Tiens. sabu ma kelen kwate se ka denebe o kuma na femi yo baraka nyu radio nunye anga folubu be ananga lamani kala be boakane fana le ban se ko lame abe milwiti logement na femi boakane anaka de mami foluku bela Yusu ka fako ngu ye bite nela sona machine juma aywa Yusu Traoré ani koromor bo sanoko ikado obi nyozoro ya femi kuna foni gafe ni ngala se awma aywa femi aywa jeni jatemne bali aywa nabi janjo masa ko fo ko gafe bane fleni ko na eche kwa kangono abara akangono dala awo jangne ni de jatemne bali eduga ara ko ga bo fata ale rabi disi gusini jangene minye jangene yete segane jangene bisegane flanye lawa jangne nywana melegeni ci wodi bayewa melegeni tede petit ni meko jagune nywana petit ni moroso petit ni ikala mita soba soba fe monsieur le maire ikado Seku Efane amba fo kana ka dema be fo ka somaso commune adugu kelengele bela jele fo atinya nama foli la se bada foli adamandaw ale be anyama Abidjan ale ya aname ba nyuma ikado awa minye somaso o ma bado do nga sigele no anyama ikado abana me sanga ani wati ka adama dumbia fo ya fo New York amba fo ka wale mano menne ko rakado ale sigele no New York aywa kemeninga fana oluye batagi blakana kemeninga ambu foku wala nyimando dande fulumna dugu wolokaw ka fulila se num bela dilema ma Seku cebolo fo de yorojme bako fe bolo ke fo mo ga dugu jagara fo mo ga yoro ango to do rela ibi fombala kaw ibu tanu ka do ni nyama kala bu tanu ito do aywa kana nyama ka tanu ni to nyedo ko muna koro cheiri mado wa fombala kaw de ma ko krokadeu ange ko kele mandi krokadeu na afara ku kana kele ke ikado nama fomba ayo ka kana kele ke Segu fama ya bla kele blokuna amajade ngando borobo ba mo borobo shenore muna koro cheiri mado arabano magoro fomba to bila Zagaru bismillah shewre mbo mana boye opana kalli mana bela jere fo ikado Usman to bolo men ko la sara kamara Boubacar Jara bado ni ala sona machine abinyo zoro ni kene kilengana Yusu ani morbo sanago kaseka kuna fon la se o makambe wati wore